an balima ni ɲakuma bi kibaran b'an bolo k'a lase aw ma o de ye ko prison kɔni ni olu ye kaso ye olu lakɔlɔsibagaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛna baarabila dɔw kɔni daminɛ ayiwa min ye ni baarakɛlaw yɛrɛ ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ye sɛnikaw ye ni o ye den 2 ye olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛna baarabila kɔni dɔ daminɛ ayiwa min yɛrɛ ye sɛnika fɔlɔ ye ni ale ni UNTM de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko bi yɛrɛ k'olu bɛna tile 3 baarabila kɔni dɔ daminɛ ayiwa ko n'o kɔni tɛmɛna ka bɔ yen ko ni ɲɛma sɔrɔ ka kow la kɔni k'u bɛna tile 4 baarabila kɔni dɔ wɛrɛ boloda min bɛ daminɛ kalo kura tile 4 kɔni ayiwa ninnu tɛmɛnen ka bɔ yen min yɛrɛ ye sɛnika dɔn ye ni ale ni ayiwa CDTM de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛna tile 10 baarabila yɛrɛ de kɔni daminɛ nin kalo in yɛrɛ tile 30 ayiwa ni baarakɛ jɛkulu ninnu ka hakɛ ɲini jɛkulu ninnu bɛɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko min yɛrɛ ko farankan dɔw ye ko kan ka fara u ka saraw kan ayiwa ko bɛnkan dɔ sɔrɔla sariya sun dɔ la min taara san 2016 ayiwa o kɔni ko hali bi kɔni ko o tɛ ka waleya ko olu kɔni ka laɲini bakunba kɔni ko o y'o ye ayiwa ninnu yɛrɛ tɛmɛnen kɔ bɔ yen minnu yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ an ka faso baarakɛyɔrɔ minnu bɛ kɔfɛ kow kɔni ɲɛnabɔ ni a bɛ f'olu ma ko travailleurs des affaires étrangères olu ka sɛndikaw kɔni ni o y'u ka hakɛ ɲini jɛkulu ye olu fana y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛna baarabila kɔni dɔ daminɛ ayiwa bi yɛrɛ ko o baarabila in kɔni bɛna kɛ tile 4 baarabila de ye olu fana ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ u y'a yira k'a fɔ kɔni ko bɛnkan dɔ bɛ olu ni an ka jamana ɲɛmaaw cɛ min kɔni sɔrɔla ayiwa juillet kalo tile 17 san 2017 ko kɔni ko hali bi kɔni ko olu tɛ ka waleya wa nin bɛɛ kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen i n'a fɔ kunun an y'a yira la k'a fɔ cogoya min na ayiwa min yɛrɛ bolokesi ye ni ale bɛ Mali ni Burkina kɔni dancɛ la yen kɔni ayiwa fagali dɔw kɛra min yɛrɛ ye sibiri tɛmɛnen min na mɔgɔ 12 kɔni fagara ayiwa an ka minisiriso min bɛ yen ni ale bɛ jamana lakanani ko ɲɛfɔ ni o ye ministère de la défense ye olu kɔni ye communiqué kɛ min na u b'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ mɔgɔ minnu sara ayiwa ko civil gansanw tɛ ko ayiwa ko terroriste de ninnu ye walejugu taba dɔw ye ayiwa ministère de la défense kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ninnu kɔni fagalen kɔfɛ ko moto kɔni fɛnɛ sera ka minɛ u la ayiwa o kɔni kuma in kɔfɛ minnu yɛrɛ ka mɔgɔw kɔni sara nin ko in na olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko armée ka nin kuma in kɔni ko tɛ tiɲɛ ye ko k'a d'a kan ko olu somɔgɔw minnu sara kɔni ko olu tɛ terroriste ye ko min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ kɔni ko terroriste tɛ ko tuma min na kɔni k'u fagara ko maramafɛn kɔni foyi ma sɔrɔ u bolo ayi bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni de bɛ se k'a to an bɛ se k'a dɔn nin ko in yɛrɛ tiɲɛ ye min ye ni min kɔni sɔrɔla nin ko fɛ an bɛ tila k'o da o tulo kan ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani caba kulomajɔ la